kuna foni jabaran leba ko amunu ban fle dungo maliko nani maliko ka amba fa yekani yanguma ko mo be ba do to gamna sede o bora ko jamana sanctionné le 9 donc am bora ka jigi dugu kono ka jamana kono donc akilna ni ngalike olu akilna juma sede o kan sanction ani e wa ambe ga jira fle ke wala sob se ka fami alke to amina man sokoma ne Aboubacar Papa Diarra sur la sikoro de nye mba awo ne kon men jatire sanction nye sida ko mulbaliya de nimbe aklima beson akila niya ansanjita ya men gele akono sida o ma sur la sikelen chikana kabana mali deme sedawe solasi black ta rojme abe ministre korodo amba black tai aban sago ke amba wari dawma auto mo faga ani mo te se nyoma an re malien anya ministre ke anya Nations Unies ke barake anya wari sorala item wu kelenci ibe wari soro me be ka Nations Unies ke barade ke ba pa mun ke ebe wo de kama notre Nations Unies que fenga tema wonya dien fancy no do fa aya me ku rebel kilen pra so la sikoro de be kan fa aya me ku rebel kilen pra ube wo mun kono yem fe ne yende ke tisalit meti salit dombe kidaldo sedawo tani aw de bembi ambe bi wolom la sampe aw de bembi aya ngek segen ka aya ngek keleke awame sidawo taw ni mali a jariye ikame amajaye ikame un reko que un peuple un but une fois ma anjengana ante imbide ange imnimba mumfo on fait tout sauf ça donc ce qui veut dire que vraiment un rebe fait la erreur là un peuple un but une fois oui les dames bula ko ñom ne dro ces politiciens là e ou Moussa Binké ni ne famille bébé c'est que erreur que c'est que Moussa erreur que mais c'était un patriote Moussa be fangala to mamana net we sola siala ne na tete beye bizidi ka ñom fait ou tara emi ala antara seila ambe do sola siala to mamana on avait que 1170 francs 1170 francs maliens comme salaire. Entre anga dumuni songo tout est binani bo par jour dumuni be farale nyonka tout est 200 francs bo par jour bon depuis que armée mali era da ma del ka nyon si sur la sida la classe 70 ya fo roro ba fi mais fu malien que galvaniser de kadon ko geleya te fosi ika jamana ni bi ka jamana de kanda la geleya te fosi akoro geleya te fosi akoro sacrifice patriotisme fa kanadi yame politicien munu be krefenia tututu mo munu taruka jamana fere sidawo ni français ma wododo nate sanction fin ne reflenye mse ka be double nationalité mbay wolofo sénégalais de mfay malien et si le Sénégal dit qu'il ferme sa frontière ulubu ebe ka ne brena yi abe frontière fermée on n'a pas de famille ami hein. Nasoro CEDEAO tu as d'amener qu'à 1000, on est 14 à 15, que 1000 soldats qui, qu'on fera nous quand qu'on tient Malima, aïna Mali demain, que rebelle nous qu'elle, nous tu es fait pour faire un peu tout quoi. Mais moi que même 10 soldats, mais CEDEAO plaignent, ayangar mechi, dans la sous-région, moi aussi tu sais qui dissident d'ici là, ni dissident d'ici là, mbi monongo, Moussa Tlela, Fatou te moi aussi là. Fatute nor flenyew menga mo folo mun narachi nga ko démocratie président de folo narachi kanga posuchi kanga femchi na busida babo mulbala pempe kana bin nundedu memba nyini malien fe ka nyom ne do nu e nyom ne fositi se ka kula mo se ka mo fa tinkoy nunu si tu sana koy même bi demsen munu flenyew wolo lan senka asime munu flenye ne dona armée la fanye demsen fa flenye ou dona armée la anyana que des fou que CP que ta britannique la que fin
k'a fɔ ko solasi ye jamana fɛn fɛn dilan ni ka ɲa solasiw de y'a dilan fɔlɔ Faransi filɛ nin ye ne y'a ye Macron ba si min den e b'a fɔ ko solasiw tɛ fanga De Gaulle ye san joli kɛ Faransi la solasi fɛn na Faransi kunna pourquoi on oublie ça De Gaulle était aux Angleterre tuma min na Faransi minɛlen don Allemand fɛ il était le patron a tun bɛ fɛn na tɛ fɛn na a nana ka na fanga ta que Faransi mara san joli kɔnɔ élection ma kɛ solasi tun tɛ yan quand on est en guerre mɔgɔ si tɛ se ka jamana libérer ni solasi kɛ tɛ ni an banna n'an nana lafiya kɔnɔ u bɛ t'u ka caserne kɔnɔ civils bɛ na u bɛ continuer mais i bɛ civil jumɛn bila yan bi k'a bɛ se ka kɛlɛ nin ban mais an ka fara ka ɲɔgɔn nɛgɛ ne b'a kɔni ɲini aw fɛ denmisɛnninw aw de bɛ se ka jamana bɔ bolo la aw de bɛ se k'an faso nin bɔ bolo la an bɛ tibi fɛn fɛn la bi o ye aw de ye sinon an tilala koyi nous on a tout vécu an y'a bɛɛ ye mais an bɛ fɛn fɛn la bi c'est pour que k'aw de dɛmɛ an denw a n'an mɔdenw aw ka kɛ fɛn ye donc a ye ɲɔgɔn minɛ ka ɲa dɔrɔn n'a ye ɲɔgɔn minɛ ka ɲa jamana nin tɛ bɔ a bɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔ koyi a y'a mɛn ne b'o de fɔ aw ye. ne fa CEDEAO bɔra k'a sanctionner sisan hakilina ye jumɛn bon kumaba tɛ ne fɛ k'a fɔ n'i ye maliyɛn 90% ɲininka bi bɛɛ bɛ kuma jugu de fɔ CEDEAO ma bɛɛ b'a fɔ CEDEAO de bɛ tan CEDEAO de bɛ tan mais kabini kunu président kumana wallahi n taara n da n y'a ka kumakan lamɛn ne mɔgɔw tun don ko hakili t'a fɛ a tun b'i ta population ka dimi fɛ ka kumaw fɔ min bɛ na ni ko wɛrɛ ye nka mɔgɔ hakilima don mɔgɔ sabalilen don même an bɛ opposant minnu kan minnu bɛ manamanakan fɔ la yan nɔ a don t'a bɔ tan hali kunu a y'u wele tuguni k'u ka na ka fara jama kan hey CEDEAO ta ye a y'o to yen sa CEDEAO tɛ se ka foyi ka Mali la a problème bɛɛ bɛ yan de an ka minnu bɛ kɛrɛfɛ kuma kuntan fɔ la an k'u nɛgɛ u ka na u ka magɛrɛ n'u farala an kan sisan wallahi CEDEAO b'a yɛrɛ ɲini olu de minnu bɛ kɔnɔla la yan olu de ye jugu fɔlɔw ye olu ka fara an kan u bɛ fara an kan cogo cogo a y'u ka na président ka kuma b'o yira mɔgɔ sabalilen don koyi n'o tɛ a tun bɛ se ka kuma sugu bɛɛ fɔ kunu parce que maliyɛn bɛɛ b'a kɔ bi a tun bɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ mais n'i y'a ye halisa a bɛ sabali ko kuma fɔ la a bɛ bɛn ko kuma fɔ la o de kama n ye n sigi k'a lajɛ n ko nin tɛ mɔgɔ gansan ye donc ne b'o dɔrɔn de fɔ halisa bɛn ka kɛ jamana kɔnɔ n'an bɛɛ kan kelen fɔ sisan hali Faransi b'a yɛrɛ ɲini n'i y'a ye Faransi u bɛ mulubaliya kan fɛn fɛn la c'est parce que dɔw b'an kɛrɛfɛ peut-être que dɔw il y a certains opposants ils sont de bonne foi mais u m'a faamu de u ma foyi faamu bi parti politique côté Asimi tɛ parti politique la koyi Mali ko de don hali Faransi min filɛ nin ye tan opposition jugumanba min bɛ yen nɔ ne Faransi ko problème nana bi opposition bɛɛ bi i tugu ɲɔgɔn kan et pour que aw se ka kɛ yan nɔ an bɛna jɔ ko CEDEAO ko tan nɔ an y'an kan di CEDEAO ma an y'an kan di CEDEAO ma an y'an kan jumɛn di CEDEAO ma an bɛ fɛn dɔ kɛ gɛlɛya nana don a kɔnɔ n'an b'a yɛlɛma o tuma CEDEAO de bɛ Mali mara wa anw yɛrɛ de b'an ka jamana mara n t'a f'u ɲɛna de n'an sera an b'u convaincu k'a f'u ɲɛna n'i y'a ye an ye nin fara kan c'est parce que nin bɛ yen nin bɛ yen u ye décision ta hali u ma papier lajɛ yɛrɛ c'est que ko wɛrɛ b'o kɔfɛ prolongation ko tɛ nin ye ko ye donc an kana taa nin ɲɛɲini yɔrɔ wɛrɛ an k'a lajɛ yan fɔlɔ a banna ne kɔni b'o de fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan. ani ɲankuma ne ba nse somɔgɔw tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ ko Sojɛ Sangare CEDEAO bɔra k'an sanctionner sisan hakilina ye jumɛn bon en fait CEDEAO bɔra ka sanction ta Mali kama ne bolo sanction in tɛ sanction jugu ye moi je veux que les Maliens se réunissent ka fara ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma union fait la force n'i y'a ye an farafaralen don CEDEAO b'a fɔ ko u bɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ parce que an bɛnnen tɛ kan kelen kan an farafaralen don politiciens kɔrɔw kɛlen bɛ k'u murmure kɛ kɛrɛfɛla ni fɛnw na
donc problème tɛ fait sanction ko ye problème tɛ fɛn ko ye problème ye politiciens yɛrɛ de ye. Vraiment moi je soutenu l'armée malienne. N'i y'a mɛn ko jamana c'est l'armée. N'i y'a mɛn ko fɛn a tɔgɔ tɔ filɛ kɔnɔ ni ko jamana ka basigi insécurité ni fɛn kana fɛn kɔnɔna na c'est les armées. Donc pour que Mali ka basigi an m'a fɔ ko an tɛ élection kɛ an tɛ nin kɛ mais on veut que Mali ka souveraineté ka di Mali ma fɔlɔ Mali ka basigi après an bɛ sɔrɔ ka taa élection na. Donc an bɛ Mali ko de la an tɛ politique ko la an tɛ foyi la. Ne b'a ɲini politiciens fɛ u ka kɛlɛ jigi so u ka na u ka fara ɲɔgɔn kan an ka Mali bɔ bolo la o de ka gɛlɛn ne ma fɔlɔ. Après ni Mali bɔra bolo la min kan ka taa yɔrɔ min na o bɛ taa yen nɔ ni min kɛ parti min b'i bolo o bɛ taa yen nɔ an bɛ yɔrɔ min na sisan an tɛ an yɛrɛ dama ka na ɲɔgɔn kɛlɛ quoi parce que n'an kɛlɛla jugu bɛ s'an na n'an bɛnnen tɛ jugu bɛ s'an na donc an ka bɛn an ka fara ɲɔgɔn kan an ka denmisɛnnin ninnu soutenir o de kɔni bɛ ne fɛ k'a fɔ. An sɔgɔma ne balimakɛ. Madame ça va? I tɔgɔ ni jamu? Bon ne tɔgɔ Cheikh Tidiane Sumunu n sigilen don Bamakɔkura. Ok ne balimakɛ an bɛ yala la ka ɲininkali kɛ CEDEAO sanction bi an ka jamana kan hakilina ye jumɛn? CEDEAO ye sanction bi an ka jamana kan n'a hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye hali min tɛ ne o ko bi an ka jamana kan an bɛ balo. Adamaden tɛ kɛ foyi ye n'Ala y'i kɛ min ye i bɛ k'o de ye. Mali a bɛ sɛgɛn a tɛ lomu lama Mali tɛ ci. Mali bɛ kɛ malidenw sago de ye CEDEAO sɔnna o ma sɔn u ka ko wɛrɛ kɛ min ka jugu ni an bɛ balo bilahi i y'a faamu an tɛ siran bi an tɛ siran sini président min b'an kunna ne dalen don a la i b'a fɔ ko Ala ka marifa tiɲɛ yɛrɛ de don ni ni ɲɔgɔnna caman bɛ Mali kɔnɔ maliyɛnw bɛ lafiya quoi hali anw yɛrɛ min sigilen filɛ nin ye bololabaara la nin ye an b'an faso la i b'a fɔ an bɛ aventure de la mais président nalen filɛ nin ye an bɛna lafiya quoi maliyɛn bɛɛ bɛna lafiya CEDEAO mɔgɔw ka fɛn wɛrɛ kɛ min ka jugu ni nin ye an b'an jɔ a kɔrɔ Ala b'an dɛmɛ fɛnɛ siga t'a la ouais o ye ne ka wuli. An sɔgɔma ne balimakɛ. An sɔgɔma. An bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu dɔn? Ne tɔgɔ Ali Dunbiya. Monsieur Doumbia CEDEAO bɔra k'an ka jamana sanctionner sisan hakilina ye jumɛn? Bon ne kɔni hakilina la kɔni u y'u ta kɛ an ka faamaw fana y'u ta kɛ bon an dun ɲɛ b'a la yɛlɛma min bɛ ka kɛ jamana in kɔnɔ vraiment a bɛ ka anw nimisi wasa kosɛbɛ quoi parce que fanga kura min b'an kunna u bɛ ka baara min kɛ an y'a ye a ma lakalaya an ɲɛna dɛ an y'a ye de vraiment on se sent en sécurité an ɲɛ b'a la u bɛ ka baara ni fɛn minnu kɛ donc u bɛ ka min kɛ u bɛ k'a yira an na k'a fɔ ko an bɛ se ka ko k'an yɛrɛ ye an kana to ten an yɛrɛ ma k'a fɔ k'an b'an ka ko bɛɛ kɛ ko CEDEAO ye mun kɛ jamana in kɔnɔ yan CEDEAO ma foyi kɛ jamana kɔnɔ yan ne yɛrɛ ne ye mɔgɔ kalannen n bɛ taa yɔrɔ caman n taara CEDEAO jamana caman na vraiment je vois que il faut que maliyɛn an ka da an yɛrɛ la quoi an dara an yɛrɛ la an bɛ ko caman kɛ voilà an bɔra mɔgɔbaw de la bon ni Ala sɔnna a ma fɛnɛ a bɛna dadigi kɛ olu de la parce que an bɛ yɔrɔ min na sa u yɛrɛ ye nin kɛ u seko tɛ u maloyalenba don mais vraiment maliyɛnw n bɛ min ɲini maliyɛnw fɛ hali bi an ka baara kɛ an ka to an ka faamaw kɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jɛ ka kɛ cɛ kelen ka kɛ mɔgɔ kelen mɔgɔkulu kelen an ka jɛ an ka faso baara voilà o de tun bɛ ne fɛ k'a fɔ quoi. Ani ɲagama ne balimamuso. Nse somɔgɔw bɛ. An bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu dɔn? Awɔ ne tɔgɔ ye Ɲire Marie Joseph Sogodogo. Sogodogo an bɔra k'a ye sisan CEDEAO bɔra k'an ka jamana sanctionner e yɛrɛ musotɔ i hakilina ye jumɛn? Bon ne hakilina ye min ye d'abord yanni ne ka hakilina di ne b'a fɔ ko ne ye Maliden ye wa ne bɛ n faso fɛ donc ni Mali ka hɛrɛ bɛ min na n'o bɛ ɲɛmɔgɔw de bolo Ala k'o ɲɛ ka d'an ma parce que mɔgɔ i tɛ se ka kɛ foyi ye ɲɛmɔgɔ kɔ quoi ni ɲɛmɔgɔ ɲuman b'i kunna ka ban i b'i da o la wa i bɛ to o kɔfɛ o ye ne hakilina ye. N ce i ka hakilina. Nse n sɔgɔma ne tɔgɔ Morimuso Bagayogo o b'a fɔ ma ko Mayini. Bi an bɛ fɛ ka ɲininkali k'i la CEDEAO ye ɲangili dɔ ta ka an ka jamana sɛgɛrɛ ne hakilina ye min y'a la u y'a ta k'an ka jamana sɛgɛrɛ jamana k'i jilaja an k'an jilaja
on tɛ jamana mɛna sɛgɛn kɔnɔ san 30 bi ka se bi ma jamana bɛ sɛgɛn kɔnɔ fɛngɛ nalen président nalen min kɛ Assimi nalen min kɛ a ye yɛlɛma d'an ka kow la a k'i jilaja a kana CEDEAO mɔgɔw ka kuma lamɛn dɛ an b'a kɔ bi an b'a kɔ sini CEDEAO mɔgɔ tɛ se ka foyi k'an na n'Ala ma min kɛ y'a ye an b'o de ɲini an ka Mali nin a bɛ kɛ Mali kura ye a bɛ ɲɛ fɛnɛ a bɛ jɔ fɛnɛ ne hakilina y'o ye awɔ. Mɔgɔ minnu bannen don ko nin ma olu mɔgɔw k'u sigi k'u hakili jagabɔ parce que Mali mɛnna nin gɛlɛya kɔnɔ kojugu CEDEAO bɛ Mali menacer kuma bɛɛ mais an k'an jija an k'an fara ɲɔgɔn kan kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ n'an y'an fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ n'Ala sɔnna ma CEDEAO mɔgɔw b'u ka sanction u b'a bin ka bɔ yen n'an bɛnna kelen ma. Awɔ. Est-ce que am se ka dɔɔni wale ɲɔgɔnna dɔ delila ka an ka jamana sɔrɔ min kɛra aw yɛrɛ ɲɛna n'i bɛ se ka o exemple dɔ di walasa mɔgɔw bɛ se ka halisa ka mɔgɔw hakili sigi. Nin waleya ɲɔgɔn ayi n'a kɛ ne hakili t'a la y'a ye mais ni fanga ninnu kɔnɔna la san 30 nin kɔnɔna la nin waleya cɛjugu de bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ n'o tɛ fɔlɔ la nin kun t'an ka jamana kɔnɔ Mali kun ka di kojugu awɔ. Ne ka kuma ye min ye k'a fɔ jamanadenw ma ni jamana marabagaw an ka jɛ an ka kɛ kelen an ka bɛn kelen ma an kana fila fɔ k'a fɔ bi k'a fɔ sini an k'o dabila an n'an bɛnna kelen ma an bɛ fɛn fɛn ɲini Maliko la a bɛ sabati n'an jɛra ka bɛn fɛn kelen ma fɛn fɛn bɛ Maliko la a bɛɛ bɛ sabati mais n'an fɔra ɲɔgɔn kɔ dɔ bɛ yan fɛ dɔ bɛ yan fɛ a ti ɲa dɛ président yɛrɛ bɛ embrouillé y'a ye on tɛ président ɲuman b'an bolo nin ye dɛ Assimi Goïta n'a ka fanga mɔgɔw marabagaw u bɛɛ ka ɲi. U bɛɛ ka ɲi yɛlɛma donnen don Mali ko caman na bi on t'an sɛgɛnnen don kojugu awɔ. Ani ɲaguma balimakɛ. An b'a ɲaguma. Ne balimakɛ i tɔgɔ ni jamu. N tɔgɔ ye Zan Dunbiya ye. N ye Zan Dunbiya ye mais n sigilen don Sabalibugu mais n bɛ telimani fɛnɛ boli. Ok e hakilina ye jumɛn ye CEDEAO ka sanction na. Ne yɛrɛ bolo ko gɛlɛnba tɛ quoi nin an kelen de ye maliyɛn ye sisan parce que an kun ye faranko maliyɛn de ye fɔlɔ déjà que mɔgɔ sɔrɔla ka ban min yɛrɛ b'a fɔ min b'a ɲɛ quoi ne y'a Assimi ye walayi maliyɛn den bɛɛ ka ɲi ka profil k'a ye k'an ka statut bɛɛ kɛ Assimi Goïta ye parce que Mali mɛnna sɛgɛn la trop ne ba Mali mɛnna sɛgɛn yɛrɛ de la mais Ala ka nin k'a fura ye Ala ka Assimi k'a fura ye Ala ka dɛmɛ kɛ Mali hali bi Mali bɛ ja ka tɛmɛ nin bɛɛ kan a bɛ ja n'Ala sɔnna ma ok. I ni ce i ka hakilinaw la. An ɲaguma ne balimakɛ. N b'a hakili ba. I tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Isaka Konate. Ne balimakɛ hakilina ye jumɛn ye CEDEAO ka sanction na. CEDEAO ka sanction bon u ye min kɛ sisan a ɲɛna pour que an yɛrɛ ka yɛrɛmakɔrɔ an ta ten sa parce que dɔ de bɛ yiri turu dɔ ka t'i sigi o suma kɔrɔ diyagoya dɔ de bɛ sɛgɛn dɔ k'a nafa dun quoi o ye wajibi ye bon an kɔni filɛ yɔrɔ min na sisan kɔni an bɛ jame sɛgɛn in kun de baara in ka kɛ baarabako kelen Ala ka Mali Ala ka barika don a la Ala ka ɲaga d'an ma quoi o kɔni ye ne hakilina ye. Ne fa. Mama ni sɔgɔma. I tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Birama ne jamu ye Sisɔgɔ. Monsieur Sisɔgɔ CEDEAO bɔra k'an ka jamana sanctionner sisan hakilina ye jumɛn ye. Bon ne kɔni hakilina la CEDEAO ko in na a digira maliyɛn bɛɛ la bon n'a fɔra k'a fɔ ko jamana in k'a bɛ organisation dɔ de kɔnɔ n'o ye CEDEAO ye k'a fɔ bon ne ko wulila jamana in kun kan CEDEAO bɛ wuli k'u jɔ u bɛ jamana in dɛmɛ bon an bɛ kɛlɛ la san joli bi CEDEAO ma se ka wuli k'i jɔ ka jamana in dɛmɛ Nations Unies b'an fɛ yan MINUSMA b'an fɛ yan nɔ organisation wɛrɛw bɛ yan nɔ comme quoi k'a fɔ jamana in ko k'a bɔ dingɛ kɔnɔ bon n'a fɔra ko toujours est-il que dɔ bɛ ka fara gɛlɛya kan ka taa fɛ kɛlɛ tɛ k'a ban don o don maliyɛn bɛ k'a faga k'an bɛ CEDEAO kɔnɔ CEDEAO nafa jumɛn ɲ'an ye a ma nafa foyi ɲ'an ye a sigira anw fɛ yan an de y'a bɛɛ labɛn yan ka tila ka taa siège ɲini ka tila ka o fɛnw bɛɛ kɛ a ye sariyaw ta o ye tiɲɛ don sariya ni mɔgɔ min y'a sɔsɔ a bɛ boli i kan mais aw ma dɛmɛ kɛ jamana in ye ka jamana in to bolola ten fo ka jamana in datugu ka jamana in dafiri ka mɔgɔw faga ka kɔngɔ bila jamana in kɔnɔ ka tila tuguni k'aw bɛna sanction ta jamana in kama o tuma CEDEAO ko kɛra jumɛn donc an kɔni an y'a faamu cogo min na n'a y'a da an yɛrɛ ma an bɛ bɔ CEDEAO la parce que kun ni ju t'a la i MINUSMA o i Nations Unies o
kunin ju foyi t'a la parce que a dabɔra de jamana mana bila gɛlɛya kɔnɔ a ye jamana dɛmɛ a ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ donc faransi y'a yira a ka koloni y'anw ye an girinna vive la France alors que vive place tɛ yen a b'a la France de bɛ yen nɔ vive place tɛ yen sabula n'i ka koloni ye jamana min ye i b'a dɛmɛ a ka bɔ dingɛ kɔnɔ donc n'a y'a ka souveraineté sɔrɔ a ka bɔ dingɛ kɔnɔ a ka kɛ mɔgɔ ye o la i bɛ tɔgɔ duman sɔrɔ mais an ma se ka kɛ mɔgɔ ye jusqu'à présent an bɛ jamana fɛn fɛn ɲɛ a bɛɛ taara k'an dan donc CEDEAO ka sanction ko in n'u b'a bila u k'a bila n'u t'a bila u k'a bila par fini an ka ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ k'u ɲɛ yɛlɛ u ka bɔ a kɔnɔ parce que bɛnkan ye fɛn dɔ de ye an bɛ fara ɲɔgɔn kan fɛn dɔ dilan donc ne kungo ye min sɔrɔ an ka boli k'an jɔ o jigi kɔrɔ mais n'a fɔra ko CEDEAO tɛ se k'a jɔ Mali jigi kɔrɔ Mali bɛ dingɛ kɔnɔ dɔ bɛ ka fara a kan ka taa fɛ denmisɛnw tɛ ka se ka kalan mankan tɛ ka se ka ban kɔngɔ tɛ ka se ka ban bana bɛ ka caya o tuma CEDEAO nafa ye jumɛn ye donc an bɛ min faamuya la o ye nin ye an ka ɲɛmɔgɔw k'u ɲɛ yɛlɛ i y'a faamu u k'u ɲɛ yɛlɛ n'u bɛ se u ka bɔ a kɔnɔ an k'an ka yɛrɛmahɔrɔnya ta indépendance ye indépendance de donc n'an bɛ se ka min kɛ an b'o kɛ an bɛ to tɔgɔtɔgɔ la don dɔ Ala bɛna ɲɛ d'an ma o de b'an fɛ k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye u k'u ɲɛ yɛlɛ n'a ma bɛn u ka bɔ a kɔnɔ an bɛɛ jɛnnen don n'a ye parce que an tɛ se ka to gɛlɛya kɔnɔ ta ka to kɔngɔ la jamana ka to dingɛ kɔnɔ tan cogo la a tɛ ɲɛ san joli bi ko faransi an sɛgɛnna sa donc u k'a lajɛ u k'u ɲɛ yɛlɛ u ka bɔ CEDEAO kɔnɔ an jɛnna n'a ye u ka bɔ a kɔnɔ o de b'an fɛ k'o f'u ye. an ɲama ne balimakɛ. awɔ an tɛ somɔgɔw. an bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu dɔn. n tɔgɔ ye Saliya Jara. ok Saliya Jara i hakilina ye jumɛn ye CEDEAO ka ɲankili la ka ɲɛsin an ka jamana ma. baarafasɔn min kɛ a ma diya n ye a ma bɛn n ma fiyewu sabu a bɛ tali k'an ka gɛlɛya yɛrɛ de la wa a ma diya n ye bi a ma diya n ye sini tiɲɛ la ne kɔni n'u kɛlen bɛ k'a dabila a ka di ne kɔni ye wala o ye ne ka laɲini ye awɔ kuma min bɛ ne fɛ ka fɔ o ye nin de ye awɔ. ne fa. nba n de i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di anba. tɔgɔ ni jamu. ne tɔgɔ Burama n jamu ye Jara ye. monsieur Jara an y'a ye CEDEAO bɔra k'an ka jamana ɲangi sisan i hakilina ye jumɛn. CEDEAO ɲangani min ta vraiment a ɲangini ninnu a ka jugu ni déclaration de guerre ye malgré que u ye kɛlɛ yɛrɛ déclarer Mali la u ye min kɛ mɔgɔ faga de don n'i taara i jɔ ko e bɛ mɔgɔ a ka sɔrɔ k'a bali a ka sɔrɔ la ka tila k'a fɔ jagokɛlaw ka nafolo minnu bɛ banque la k'olu bɛɛ fermer gouvernement i ma gouvernement sanctionné o i ye jamana de sanctionné ça c'est un crime abominable donc hakilila fɛn fɛn mana maliyɛn bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn minɛ ko kɔrɔ jɛlen de bɛ bi de fɔ o différence fɛn fɛn bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an ka table rase ko la an ka jɛ k'a ɲɛsin ninnu ma parce que ni jugu bɛ Mali la bi kɛlɛ min m'an la o y'an jugu fɔlɔ de mais an bɛ kasi olu la sɔrɔsiw ni cɛw ni barikaw la mais jugu fɔlɔ ye ninnu de le syndicat des présidents de la CEDEAO la olu y'an jugu fɔlɔ de ye i y'a faamuya o kɔfɛ u m'a fɔ k'u ka frontière datugu wa u y'u ka frontière datugu k'u ka ambassadeur wele an fana ka faamaw y'o ɲɔgɔnna kɛ ça c'est très bien mais ne bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ CEDEAO mɔgɔ minnu ka sɔrɔsiw b'an fɛ yan MINUSMA la u k'a fɔ Nations Unies mɔgɔw ye olu mɔgɔw ka rentrer ka bɔ Mali la yan nɔ u k'o remplacer ni nationalité wɛrɛ ye CEDEAO sɔrɔsiw ka bɔ an fɛ yan Barkhane ka bɔ an fɛ yan nɔ Union européenne sɔrɔsi minnu bɛ u ka taa ka bɔ yen parce que n'a mɛn ko formation o tɛ formation na yan nɔ ce sont des espions u ka yan bila pewu Faransi ka yan bila sanction na o don mais sanction na n'u y'an sanctionné u y'u yɛrɛ dama sanctionné o n'a dɔn les peuples africains la olu tɔ tɛ jɛn n'a ye o u y'a kanu u y'a k'u yɛrɛ la mais an k'an ɲɛsin an ta ma an ka ɲɔgɔn minɛ an ka se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ a bɛ ban o. an ɲama ne fa. a bɛ sɔgɔma. i tɔgɔ ni jamu. ne ye Makan Kɔnɛ ye. monsieur Kone CEDEAO bɔra k'an ka jamana sanctionné sisan i hakilina ye jumɛn. nin min kɛlen nin ye nin sanction nin dɔgɔyama yɛrɛ yɛrɛ de don an fanfɛla de la parce que Mali ye Mali de ye diɲɛ yɛrɛ yɛrɛ mun bɛ kɔnɔ Mali a dɔɔnin bɛ Mali de ye nin sanction nin a tɛ foyi tiɲɛ anw ye labɛn min kɛlen commerçants fɛ labɛn min kɛlen Mali gouvernement fɛ labɛn min kɛlen ministre fɛ président fɛ a n'a ministre a ka ɲi kojugu maintenant ne yɛrɛ ka nin yɔrɔ dɔ kɛ gɛlɛn ma n b'a fɛ bɛɛ kɛ o yɔrɔ dɔn maa piripara minnu a k'a ka to koyi maa piripara minnu yɛrɛ n'u bɛ yankanw yɛrɛ ye n'u bɛ ka ninnu dɛmɛ
a kana to u kɛ kuma télésow la a kana to fɛnɛ alors u kɛ to ka dɔgɔyamaw fɛnɛ kɛ u bɛ dɔgɔyama hali bi u bɛ ka to yen o mankan o donc Mali kan ka position ta o yɛrɛ de la de non seulement k'u dɛsɛ ka kuma mais jango u kɛ manamanakan fɔ Mali kunnafoni jaban layɛbagaw a yɛrɛ bɛ bɔra ka jamana kɔnɔdenw hakilina mɛn o hakilina ye min ye CEDEAO mɔgɔw ka ni sanction in na an b'a fɔ ko k'an bɛn micro trottoir kɛnɛ wɛrɛ kan